Maliens, aw bɛɛ folen don nisɔndiyalen don bi kojugu an bɛ mercredi la le 5 novembre 2025 ka yala yala k'i jɔ ka citernes compter tasuma b'u la kelen fila saba naani depuis tiɲɛniba fɔlɔ bɔlen kɔ a la n'aw y'a video wɛrɛ ye kɛnɛ kan a y'a ta k'a ci ma hɔrɔn kuma don dɛ c'est vrai don bɛ man di kɛlɛ la barisa an bɛ janfa kɔnɔ mais ka yala yala k'a compter ɲɔgɔn nɔfɛ ne de ko a tɛ se ka kɛ bilen n'a y'a ye tuguni aw ɲɛ la a y'a ci ma soit ka n'a bila commentaire la ne tɛ foyi censurer a ye d'aw ka cɛdenw na don bɛ man di kɛlɛ la dɛ hali n'aw ye drones ci ka na citernes kunbɛn ma dɔn o labɛnw fɛnɛ sabatilen no cɛdenw bolo bi ne yɛrɛ dabali banna bilahi i bɛ mɔgɔ dɔw de ye sen b'u la kunkolo tɛ dɔw la aw yɛrɛ ka ja lajɛ kunkolo bɛ dɔw la sen t'u la carnage ni ne ye fanga ye ni ne ye gosili ye mali armée ye ko dɔ kɛ kunu a bonyana ne hakili ma sanfɛ kɛlɛ ma bɔ a la dɛ kɛlɛ in bɛɛ kɛra corps à corps de duguma wala ma 1 heure de temps sɔrɔ an ka citernes fila bɛ yen olu touchera mais a ma jeni kelen wo bɔra nka fɛɛrɛ bɛ sɔrɔsiw bolo bibi in na pour que taji kana bɔn min yɛrɛ ye ne dabali ban n'o kɛra tigɛnancori ye kunungo citernes filanan min pinɛ sɔgɔra chauffeur jiginna sɔrɔsiw y'a lakori kɛlɛ kɔnɔ a ka mobili pinɛ changer kɛnɛ kan o yɔrɔ kelen na ka don mobili kɔnɔ u ka taa a bonyana hali chauffeur hakili ma kabako de don ka jugu bunte ka tɛmɛ ka tila ka video kɛ k'an natɔ filɛ citernes bɛ don sɔrɔsiw o kɔrɔ bɛ mun yira ne den wɛrɛ bɛ yen ne cɛ wɛrɛ bɛ yen o k'i kunkolo labɔ anw bɛ ka na. Là, comme on est en train de rouler normalement jusqu'à Bamako. Jusqu'à Bamako. Le citerne va rentrer plus de 360 citernes. Voilà. Il faut lui montrer l'image. Voilà. Lui dit qu'il rentre pas, il va rentrer. Inch'Allah, Inch'Allah, ce sera bon. Nous sommes en route. Merci. Maliens ni ne cɛya ye mais men dogo tu kɔnɔnaw la men bɛlɛnbɛlɛn yiriw kɔfɛ pantalon bɔ i ka yɔrɔ don musow yɛrɛ b'aw ni cɛya cɛ bi a ye communiqué mɛn nin ko la kunungo parce que ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn kan ka kɛlɛ jaabi di ka communiqué d'u ma olu bɛɛ de sara o an b'u dɔn ni fɛn min ye hali n'u ye bombe d'an ka mɔgɔw ɲɛ u b'a communiqué kɛ u malolen sisan a b'u ni video kɔrɔw de cɛ aw yɛrɛ ka video lajɛ citernes kelen de bɛ nin gidɔrɔn jamjanba in kan maa minnu kun bɛ citernes compter ko daminɛ yanni armée ka fɛɛrɛ cɛjugu tigɛ u kama olu jɔlen de filɛ nin citernes kelen kunna aw m'a dɔn k'a fɔ dɛsɛ kɛra wa nin yɛrɛ tɛ bi video ye dɛ nin kɛra a mɛnna citernes lankolon dɔ de kun bɛ yen chauffeur kɛ n'a ka paranti u tatɔ dɔw de ye information di jugu ma u taara olu kunbɛn nka u ma fɛn kɛ chauffeur kɛ ni parantikɛ la u y'u bila ka tagama u sen na ka taa ka citernes jeni nin video kɛra a mɛnna aw yɛrɛ ɲɛ bɛ gidɔrɔn la u sirannen yɛrɛ kɔfilɛ ɲɛfilɛ ja kisɛ kelen tɛ ninnu na ni rafale dɔ kun kan bɔra sisan u bɛɛ kun bɛ boli k'u ka samaraw n'u ka motow bɛɛ to nin gidɔrɔnba in bɛɛ citernes kelen aw kan k'a dɔn k'a fɔ nin ye video kɔrɔ de a ye ɲininkali kɛ fan bɛɛ fɛ chauffeur foyi tɛ yen an bɛ don min na ko bi k'i bɛ sira ta ka sɔrɔ convoi tɛ o chauffeur tɛ yen u tɛ sɔn yɛrɛ o fɔlen don bɛɛ ye ka bila cɛdon de bɛ bila ɲɛfɛ a bɛ sɔrɔ ka tugu nɔfɛ ka taa u bɛ nin video sugu ninnu kɛ dɔrɔn parap u bɛ boli ka bɔ a yɔrɔ la armée ye kunnafoni sɔrɔ parce que u tɛ mɛn yɔrɔ ninnu na u tɛ se k'u jɔ armée ɲɛ armée nana a yɔrɔ kelen in na yen yɔrɔ ni village dɔ ma jan ɲɔgɔn na armée taara yen ka village lakori ka fuyeliw daminɛ ka mɔmɔli kɛ fan bɛɛ fɛ barisa hali u ka marifaw u b'a bɛɛ de dogo sisan nka min bɛ ka kɛlɛ in gɛlɛya bɛɛ ka mɔgɔ dɔɔni dɔɔni b'u la village ninnu na yen surtout village minnu reculelen don kosɛbɛ n'u ka jan mɔgɔw caman bɛ yɔrɔ min armée dun b'a dɔn ninnu t'u jɔyɔrɔ la ni village la denw tɛ dɔ kalama a ko la nka bibi na pitié t'a ko la dɛ i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw la armée bɛ yɛlɛ min kan min ni village ma jan ɲɔgɔn na mais min bɛ yen nɔ village la denw b'a kalama ko min bɛ yen village la denw tɛ yɛlɛ a kan dɛ fo armée tɛmɛtɔ u tɛ kunnafoni fɛnɛ di i bɛ taa sɔrɔ o cɛmanin bɛɛ tila bɛɛ donnen don terrorisme ya la armée taara fuyi kɛ village la k'olu t'a kalama olu ma mɔgɔ ye o bɛ se ka kɛ cogo di u bɛ nin video in kɛ don min na armée ka mɔmɔliw senfɛ u ye mɔgɔ 26 minɛ ka taa n'o ye fugariw don u t'u jɔ yɔrɔ kelen na kuma si o kɔfɛ fɛnɛ u bɔra ne nin video ye aw yɛrɛ k'a lajɛ u dɛsɛlen citernes minnu filɛ nin ye armée yɛrɛ ninnu cɛ ka bɔ sira la k'u da kɛrɛfɛ pour que citernes kuraw bɛ tɛmɛ cogo min fɛɛrɛ jugu tigɛlen kɔ ninnu bɛɛ video kɔrɔ de u bɛ ninnu labɔ a ye citernes lajɛ zon bɛ ɲini ka na wuli a la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin tɛ ko kura ye wa Mali ni Burkina Niger frontière AIC force ye ko daw kan a ka bɔ hakili ma mɔgɔ ale ni moto i t'u bɔ da ka bɔ ɲɔgɔn na barisa a bɛɛ de sisira an ka dan ka cɛdenw na u ka porte parole yɔrɔ o forontoraw janfa ma bɛn a tiɲɛn'u bolo f'a bɛ ka tila u da la surtout ale tilala ka segin k'a fɔ ko objectif kun ye ko ka Bamakɔ bin de an ka ta yɛrɛ da. Ce plan-là d'asphyxier Bamako et de faire chuter la junte. Ça veut dire ils le disent très clairement, ça m'a été dit très clairement, le but final recherché, c'est de faire tomber la junte.
En malien janfa ma tien avec a clacla ou dade la 600 fa de wulile nous la président ra photo mi ku gena da fe ku be fenga do fenêtre fe ko fenêtre fe na be geruye anya ye so madena wu de me baga munu me jamana munu me ni ko kofe no ya essayer ka nga jamana kono don jatike dogo kun kono ku kala sigi de munu me ko beki yere nyini ngaw ya ye sisa ku tikeli be ga ke taju bala ga do we version fale o kera kundo de kamade la ini do de ben be fene kofe nga chef de renseignement klalo no ni bela wu de me baga waro be no lu malien do fene ulu fene be ga bosisa ku da fale parce que ba do nga fo joto kote ko ina malien ye ko infam ya kaba nga memi faro ka so madena no e kadoe ne kuma ndado akuma la de ugo ko arabu kemi minera mali kono terrorisu ye arabu kemi mine ko fu ye milliard chama sara sefala we a wari hake for dollar lantado 50 millions do wa 70 millions do nta hake adon tukuni nga filmu ne ko ye chienta la de blanchissement d'argent de do ay la main ni chenga na mali kono kana sigi kati sigi tu kono sana koroba beba donga fo ko terrorisu kelelo ku nyagami mo tulay ni temera péage la ka virer à gauche village do be ko tajana ni arabu ken tara isigi ni aga aerodrome ba bolo aga avion be jigi akume boni mali sanu ya tete me aéroport fe politique mo kile la joye ni fanga be doma foga na ereka aéroport mangani sigi ye oro la pour quelle raison politique mo de ake o na fora ale kume sanu san akume sanu business ke yoro mununa o yoro fene contrôle kume terroriste de bolo akuma san yoro fla de la o eta ye yoro de mine o maintenant sisa pour que ku ga war blanchi ne ko ye to mina we ni filmu in la bengana nai pour que ka fanga kura do terroriste nununa uga se ka sanu boyoro no récupérer donc wari meta fale Algérie ni Mauritanie na ka minon san ka recrutement ke ka soro ka jamana kele esino eni mamunu me barage no fa ulu sege mine togodi ka kla tuguni o kuna foni begata yere soro o terroriste kelon deme baga ka meja o bolo ka bono o élément confidentiel ou be nunu fe kan yin la to de ya ka me jide mi anu fe ya arabu be so fen bela jelema pétrole ale ni sanu kama parce que we farafin flemu ye uneni makan uneni fen nu makan uta valeur don uni sanu makan uni lithium makan uni pétrole makan do be deme sugu bela jelendo o de ato ni politique mo kelen nu fena kile la ibe kay wakati dola ka karamo ke no kan ku eta formation na jamana ko ka arabu dugula u klakla arabu dugu ni nyoche u segene ngana karamo bena ka projet nana karamo do rebe uni projet do tara mo la do ya fanfe kan jihad su bena munka menale o ye zone be ba kalama donc ambe kololo fenfe kono bia be politique mo do o de ato neko nguku damine u te fanga soro maliko la bile o bana peu donc malien kuma la bana an clito an yere la an gana fili objectif ma na meta ali bia messe Dele bamri kuni lengai Ebu ya ndene mwigra Koma yidu ndene Ya kolonja mandela ngabu Ndene Dela temenya no mandela ngabu Uno kula jitu belegi ndene Ndene Kola kaya bochi ndene nunga Akola bochi ndene nunga Tuzu ya ndene ngai Dele bamri kuni lengai Ebu ya ndene mwigra Koma yidu ndene Ya kolonja mandela ngabu Dela temenya no mandela ngabu Golde una ma para lendi o golta kama beta lendi de abeta sitarni chama de tuna beta abe para no do clásico abe para no do clásico beta kalane ke o golde de mercredi de sitarni chama de abeta sitarni chama de begadu Tuzu ya ndene ngai Dele bamri kuni lengai Ebu ya ndene mwigra Koma yidu ndene Ya kolonja mandela ngabu Ndene Dela temenya no mandela ngabu Uno kula jitu belegi ndene Kola kaya bochi ndene nunga Akola bochi ndene nunga Tuzu ya ndene ngai Dele bamri kuni lengai Ebu ya ndene mwigra Koma yidu ndene Ya kolonja mandela ngabu C'est pas Bamako qui est là. Qui dit qu'Assimi n'est pas fort? Qui dit que les femmes ne sont pas forts? Hein? Machallah.
Machallah, des fois, ça fait plaisir de voir ça. Voilà. Longue vie à vous, les femmes. On vous suit, hein. On est avec vous. Kaya bo chendana nunga, akola bo chendana nunga.